Ko danso ne kala nba. Côte d'Ivoire dugukolo kan diɲɛ seleke naani bɛɛ la foli b'a bɛɛ ye. Maa maa b'an filɛ hali nin waati in na nin ye Togola TV Saka ye Dirisa Togola den ka bɔ a ɲɛ ma Minata Kone den Mawa Konate den Afu Tarawele den o de bɛ kuma na n'a ye bi. Bi an bɛ yɔrɔ jumɛn dugukolo kan an bɛ Cɔn dugukolo kan mun sababu k'an se yan bi warabilen n'o ye Kacola Jurufɔngana ye ale sababu k'an se yan sabula an kana minɛnw cɛ ka bɔ an ɲɛma dugukolo kan ka Abidjan dugukolo traversé ka bɔ yen ka se Cɔn dugu kɔnɔ yan sabula donso ka ci bila a ma fɔli dɔ la an nana o janto kɛ an ni Cɔn donso de bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na maa maa b'an filɛ nin waati in na an n'a foli b'a bɛɛ mun bɛna an ta émission kɔnɔ an n'a foli b'o ye émission yɛrɛ laban min fana bɛna filɛ an n'a foli b'a bɛɛ cɛ ni muso jɔn de bɛ n kɛrɛfɛ yan bi ta ye donso baro de ye Cɔn donso de bɛ n kɛrɛfɛ ten a tɔw bɛ yen mɛ mun ka kɛnɛ sɔrɔ sabula an bɛ fɛ ka baro kɛ k'a ɲɛnajɛ Zoba ni ko e da tɔgɔ. Nba. Zoba e tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Adamu. Adama Kulubali. D'accord. Nba. Ka bɔ min? Ka bɔ ne bɛ Cɔn yan. D'accord. Wa an ɲɛ bɛ fuguna dɔw la i la ani biriki dɔw bɛ kan na fɛn dɔ fana bɛ bolo kɔnɔ an b'a dɔn fɛn min don dɛ n bɛ fɛ ka ninnu dɔn. Nba. Aa donso y'a jeli le ye n'i ka mɛn ko jeli ale le ye. D'accord. N'a bɛ donso o donso jeli bɛ bɔ i bolo. Aa lɛngbɛla don sosogbɛla don. D'accord. Nba. O yɔrɔnin diyara n ye mɛ e bɔra jɔn ani jɔn na? Ne fa ma donsoya kɛ mɛ jolilakanw. Jolilakanw u ka donsoya kɛ fo k'a kɛ a ɲɛ yɛrɛ ma. A kɛra komi ne bɛ o ya gbere de kan. Nba. E fa tɔgɔ ye n'a jamu ye? Aa n fa tɔgɔ tun bɛ ko Bakari Kulubali. E ba tɔgɔ? N bamuso tun ko Mama Watara. E mun de k'e bila donsoya nin na? Ah donsoya ko caman bɛ mɔgɔ bila donsoya la. Ka Ala kɔrɔ ɲuman kan. Wariko. N'i ka sogo faga n'i ka a feere i bɛ dɔɔnin sɔrɔ. Ɔ n'i ka i mɔgɔɲɔgɔn ya bɛ donsoya kɛ la i bɛ ɲɛbɔ a fɛ fo ka sɛ faga fo ka a ɲɔgɔn kɛ fana. An wele k'an bila a la wariko kɔni. O dakurunya diyara n ye. Waati lamɛnbagaw a dan sɔgɔli an bɛ ɲininkali kɔfɛ ka kuma donsoba la tuguni. An bɛ fɛ ka lɔn donsoya nin kɔnɔ e ka kalan de wa walima a diyara i ye i donna la ten? A diyara n ye ne ka sɛ faga k'a kalan. E ka sɛ faga jɔn de fɛ? N karamɔgɔ cɛ tɔgɔ tun bɛ ko Mamuru. A tun bɛ min? A tun bɛ yan. A tun bɛ bɔla o jɛnɛ de ka na sigi yan. Sanɔgɔ ten don. E ni a ka nɔgɔ lɔn cogoya di karamɔgɔ cɛ? Komi an tun bɛ an sigilen bɛ dugu kɔnɔ yan an bɛ ka ɲɔgɔn lɔn o. Ne nan'a ye ale kɔni n b'a fɔ ko a ɲɔgɔn tɛ yan dɛ mɛ a ɲɔgɔn tɛ ka dɔgɔ gɛrɛjɛgɛ la kɔni. A diyara n ye a ne donna a fɛ mɛ Ala ni a barika la fana ne fana ka a ɲɔgɔn kɛ n b'a kɛ komi ale dɛ mɛ dɔw ɲɛ bɔla ne fɛ fana. Nba. Donsoya nin kɔnɔna la, i k'a fɔ sisan ko dɔw ɲɛbɔla ile fɛ, k'e fana k'a kɛ komi ale. Mais o kɔnɔna la, a bɛ yira o la k'a fɔ ko ja donsow bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Voilà. Bon, donsoya kɔnɔ, ele bɛ niveau jumɛn de la? Ne bɛ donsoba dɔ ye. Donsoba i janfɛmɔgɔ kɛrɛfɛ. O y'a banakunminɛbaga de bɛ ne ye. N tɛ se k'a fɔ ko ne b'o komi olu dɛ, mais ne b'o kɛrɛfɛ. Mais n'o ka ɲa lɔ, o bɛ ne filɛ kɔni. Nba. An yɛrɛ bɛ fɛ ka lɔn mun de ye donsoya ye? Donsoya, n'i ka murufa ta, parce que donsoya fɔlɔ bɛ kɛ wɔlɔ ɲini de ye. N'i bɛ wɔlɔ faga la, o bɛ la k'a dɔn ko peut-être i bɛ na dɔ kɛ. N'i ka sɛ faga don, sisan i bɛ ya karamɔgɔ ko su ni tele, i b'a ko su ni tele. Bon, ale ka min lɔ fana, a bɛ to k'a yira i la. A bɛ ten de. O yɔrɔ kɔnɔna la, kalandenw b'e bolo wa? Ne bolo, kalandenw bɛ yen. I bɛ se k'i ka kalanden den da fɔ an ɲɛna wa? E ka mɔgɔ gɛrɛ min kalan donsoya kɔnɔ. Ne y'a kalanden ye, o de ka ca dɔɔnin. O bɛ se ka 7 bɔ. I n'olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hali bilen wa, walima i n'olu tɛ ɲɔgɔn bolo? An bɛ ɲɔgɔn bolo. Mais Ala ka kalifa ka dɔw minɛ. Mais kelen kelen min bɛ yen, an bɛ ɲɔgɔn bolo hali sini. Karamɔgɔ, o yɔrɔ kɔnɔna na, an bɛ fɛ ka lɔn, e k'a fɔ sisan ko ka wɔlɔ faga. O kɔfɛ, sogo gɛrɛw bɛ yen dugu cɛ kana ka min faga ni tɔgɔ b'o la wa, sogo bɛɛ ye kelen? Sogo bɛɛ de kelen ye dɛ. Sogo bɛɛ ye kelen ye, mais sogo bɛɛ de kelen ye. Sigi bɛ yen, tango bɛ yen, dagbɛ bɛ yen, meli bɛ yen, sama bɛ yen. Wara bɛ yen. Nba. Duguba, e sera o yɔrɔ min ma sisan nin ye, o yɔrɔ o sogo ninnu, e ka dɔ sɔrɔ olu la wa? Ne ka dɔ sɔrɔ olu la. E ka jumɛn de faga? Ne ka wara faga k'a sɔrɔ ne ma murufa ta fɔlɔ. Waranikala fagala ne bolo k'a sɔrɔ n ma murufa ta. An de bɛ kɔɲɔ ɲini na. Ne taara ɲagasan ye, ne donna ka taa to ye ka yɛlɛ a kan. Ka filɛli kɛ ka wara ye. Ne jiginna ka donsow wele. O taara faga. Ne y'a bolola sogo fɔlɔ kɛla o le ye. A ka sɔrɔ ka don tɔ in la sisan. Nba. E ko e ka donsow wele, donsow taara faga e yɛrɛ de ka faga? Donso de ka mugu ci a la. Mais ni donso ka mugu ci a la, e kun b'a la wa, e kun t'a la? Donso ka mugu ci a la, a kɛla ne ta ye o. Nba. Donsoya kɔnɔ, sogo, mɔgɔ bɛ se ka sogo faga ka tɔgɔ di mɔgɔ ma, i yɛrɛ ka min faga n'i yɛrɛ la marifa ye, o de bɛ k'i ta ye, o tɔgɔ de bɛ la i la. N'i ka sogo ye, ka mɔgɔ wele n'a taara faga, i t'a lɔn. Ni mɔgɔ ka i ka sogo ye dɔrɔn ka mɔgɔ wele n'a ka faga, i t'a lɔn. Mais min bɛ tɛmɛ la n'a ka, ni hali n'i ka ye n'a ka faga, i ta tɛ dɛ. I ka min ye, i ta de b'o ye. I ka min dalama, n'i ka mɔgɔ tagala a faga, i ta de b'o ye. Nba. N'o tigi k'o faga o cogo la, a b'o sogo di e de ma sisan kɛ. A bɛ sogo d'i ma. Ni k'e diya, i bɛ sɔrɔ k'o d'a tigi ma. Voilà, a bɛ ten de. Tura TV lamɛnbagaw, nin ye an don ye émission kɔnɔ, an ka dakuruɲa fila tigɛ donsoba a k'o fɔ an ɲɛna. An bɛ kɔsegin donsoba ma tuguni ni ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Donsoba, donso a fɛ yan jɔ, donsoya sigila mun de kan? Donsoya sigila, min ka donsoya sigi, cɛ de bɛ bɔra Mali la, a de bɛ Libɔ la, a sigini tun bɛ Tumorodugu, a bɛ na ka na Libɔ yan. Ka taa feere ka nisɔngɔ sara. San dɔ bɛ kɛ, a bɛ na mana le gosi k'a feere ka nisɔngɔ sara. Bon, donsow nana kɛ toya fɛ yan. A taara fɔ jatigiw ye ko i na yɔrɔ dɔ la ye, komi donsow bɛ nana, n'aw ka yɔrɔ dɔ la janko mɔgɔw bɛ caya. Jatigiw nana ka na yɔrɔ ɲini angurudugukaw fɛ. O nana yɔrɔ dɔ la k'a di a ma. A kɛra donsodugu ye. Ala ten de.